Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na, tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. Maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo, o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de don. Sɛbɛnwari 4,400,000 ani 100,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛnwari 4,400,000 ani 100,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper de don i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro WhatsApp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ninkanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bi tɛnɛn utukalo tile 28 san 2023 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la aw minnu b'aw sigi sanga n'a ka wagati ni an ka kunnafoni ka o lajɛ an ka bɔlɔlɔ sira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan kunnafoni ale waati selen ni a y'o bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi o ko saku tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Ber ale ni Gundama fɛn min ye MINUSMA ye ale ye a dagayɔrɔ min bɛ Menaka ni ka o tile kɔni ka o ta ka o di Menaka gouverneur ale ma utukalo tile 25 san 2023 MINUSMA kɔni ka nin kali kɔni a bɛ to sen na fo décembre kalo tile 31 natɔ san 2023. Sibirido utukalo tile 26 tɛmɛnen na Tɔnbɔkutu dugu o kɔnɔna la Karɔgɛlɛn diinɛ tigilamɔ olu kɔni ye mugujugu ni ka o fili ka don fɛn min ye Tɔnbɔkutu sugufiyɛ o kɔnɔna ye a kɛra sababu ye ni ka maa 4 ka olu jogi denmisɛnnin fitinin kelen ni o ye musomanin ye n'ale si bɛ t'i jɔ san 11 na ale kɔni bɔnɛna a nin na o karidon fɛnɛ utukalo tile 27 san 2023 bolimafɛn min ni ale bɛ tajiw ka olu ta ka taa n'u ye tajibilaso olu la bingani wale taara ka o bolimafɛn fana sɛgɛrɛ Karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw olu fɛ. Sibirido utukalo tile 26 san 2023 kulun dɔ ni maa 13 tun bɛ ale kɔnɔna la ale kɔni dafirila banifinji o la o banifinji yɛrɛ sa ale bɛ sanbala kɛra sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 8 o wagati a kɛra sababu ye ka maa 7 ni ka olu bɔnɛ u ni na a maa 7 cɛ 2 ka taga se muso 5 o ma su 7 in kɔni olu yera Sibirido a tɔ su 5 olu yera kunun karido bozo olu fɛ ni o ye san bozo ani ni Belencɛnyi bozo olu ye ka taga se protection civile ma olu ma o Sibiridon kelen fɛnɛ na sa nɛgɛ kanɲɛ 18 o wagati bɔ kɛra kalama ka fɔ ko bagangɛnna dɔ fɛnɛ ni o ye fila ye ale fana tora nin jiko fɔlen kelen na ni wagati na ale fana su kɔni bɛ ka ɲini bozo olu fɛ ale su ma ye fɔlɔ dugu in gouverneur ka taga se a préfet ma sous préfet n'a maire ani dugutigi o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ nin ko in ale da la walasa ka se k'a dɔn fɛn min ye nin ko in ale sababu ye. EDM ka kuranbarala 2 minnu n'olu kɔni tun bɛ poto o sanfɛ an ka sigida fɔlɔ o kɔnɔna la alamusa tɛmɛnen u kɔni tora u ka kuranbara o la sa ni kuran kɔni ye u maa 2 kɔni ka u minɛ maa 1 kɔni ale bɔnɛna a nin na o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen o la ni ale kɔni ka janajaw olu kɛra karidonya o la kelen dɔ kɔni ale kɔni t'a yɛrɛ kalama fɔlɔ yɛrɛ ale bɛ lapitaniso la ni wagati in na an bɛ dugawu kɛ maa min kɔni tora a la ala ka bara dali nɔgɔya banabagatɔ ala ka kɛnɛya da a ma. An bɛ
amita ko kan kibaru la amita Niger ka jamana o konna la France ka la sigide min be Niger jamana konna la ni ale Sylvain ite ayira la ka foko ale kon jorote u ka jamana o konna la sibirido utukalo kile mugani duru samba flani muga ani saba Nigerien ka nyama ulu koni ye ni cheba yin koni ka lere bina ni shegi ni ka already amaka taka bo u ka jamana o konna la ka sawu yake ku ka ministry so koni ye awele kuma nyafo ula amata u ka wele ni ka o jabi ameta gabonkaw ulu feno sibirido utukalo kile mugan woro samba flani mugan ani saba ulu kan ka jamana nyama kura ni ka o sugandi katagase uka wasadun anuka merima ni bela jelen koni bena ke kala filikele o konnala mini ni ashia fula yere ka ke gabonkaw ka jamana o konnala ayela ka fo uka jamana nyama ni oye ali bongo odibai ale kon kilendo ka ikambo jamana nyama ya no fe ni ashia sabana oye ale kon be fangala ni asanta ani nani ali bongo yere koni banado kon tuye ali mineni oye AVC ni akara octobre kalo samba flantan ani chegin o konnala Arabie Saoudite ka ulu fino na kontara ka taka furakeli ke yeno nga hal sabiki kamo jamana nyama ya onofe tungage ma keme duruni tan ani nani munu nulu kontara dugmasira o fe welere mugan ani nani ninka orikeni wakati na u konduna Espagne jamana o konnala ni manu nukelengina kon bela jilembola Afrique korean fanfela odila ayela la ka fo u kontume baton duru bonyango odi konnala kari temenina usera usero la nga baton duru ni konna sa ayela la ka fo ko ma keme ni ma woro kontume baton folomi o konnala o baton koni usera a sero la ma keme nani ni ma shigin ulu sera kunu kari donya ola abaton to koni ulube sirafe ni tunganange nunu yela koni muso bala kataka se demso ma ubera jenun koni sira usioro la here ani badi o konnala ame sengana Niger jamana o konnala kabi utukalo kile saba samba flani muga ani saba abe kalokele mbobi ni femi Niger jamana nyamaw ye ni oye afini tigilamaw ye ulu koni ya yira ka foko fransika kelekece ma bakele ni keme duru mimbe uka jamana o konnala ku kata ni ka buka jamana konnala o kala ka kuma ni ka afako kuratukuni sibiri temenina ka foko ubefe ni kelekece nu ka ta buka jamana ale konnala ameta Madagascar ka ulu feno kerenkerena sa ukafaba kona ni o Antananarivo oye ayela ka fo ko ma ba biduru boyongo ulu kontara uka dolanchi kene Yoruba ola minu ukontara ni ngataga ila Océan Indien ale takutanna nanyana jon ninka uluke akona la sa mo ka digidigi konchara nyon ko mina kera sawiye ka ma chama ninka ulu jogi ma do yere kon bonena nina mali kuna fon jabaran na jabaw ni kuna fon damaral mambul ko robi tenendo yana ni kada o kelengela bela jelen kuluka tunga lafiya di an kuna foni ale jukora madono bay ni aw mamunu be sa ko appartement ni kadi aw tunga lafiya ka samba flani muga an appartement to sebo ulu damnena o kuma la sabe fe singa ye tunga lafiya ka appartement ale so million muga ani nani iba dogo gon sara fosa nani o konna la ero war keme wolum vla ani muga am siga fona o koni o so ngada mateme jay aw mo be kuna foni wala ay message blanga numéro whatsapp ale konna la 72 18 42 47 akambe duna na tawla kuna funu kuraw ulu keneka